Ko politique tɔ min bɛ an fɛ yan ni o bɛ wele ko CNDD faso yiriwatɔ olu ka politique tɔ in n'o ye CNDD ye ale sigili sen kan a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ bi in na o san 20 ɲɛnajɛ u ye o de sigi sen kan u ka congrès ba dɔ sɛbɛn congrès min ni u ka congrès ba 5nan ye u ka CNDD yɛrɛ a bolofara wɛrɛ minnu bɛ n'o ye musow ka bureau ani denmisɛnninw ka bureau olu fana ka congrès sabananw u ye ani CNDD yɛrɛ ka san 20 seli dafa u ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛ koba kelen ye minnu ni o kɛra nin kalo in tile 28 ani 29 bon ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka lajɛkɛyɔrɔba la a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen ɲinima tun bɛ u ka politique tɔnba ɲɛmaa bolo ni o ye maître Muntaka Tall ye hakilila minnu bɔra a kɔnɔna na a ye a dɔw ɲɛfɔ an ka ɲininkalikɛlaw fɛ an ka olu lamɛn. An kun bɛ CNDD ka san 20 sali a n'a ka congrès 5nan ani tɔn musow ani denmisɛnninw ka congrès 3nan an ye nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamasigi kelen ye. Alhamdulillah rabbil alamina an ye jama wele jama nana an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mun fɔ k'a fɔ n'i ye san 20 kɛ fɛn min na i bɛ se ka i jɔ ka hakili jagabɔ kɛ ani ka sini ɲɛsigi kɛ baara minnu kɛra san 20 in kɔnɔ an da sera o ma ɲuman min kɛra a la an y'o fɔ gɛlɛya minnu bɔra a la an da sera o ma ka an ye bi fana fɔ jamana bɛ taala bolo min kan bi farafinna bɛ taala bolo min kan bi diinɛ bɛ taala bolo min kan bi an da sera o ma o tɛmɛnen an ka parti a bɛna mun kɛ sini a bɛna mun kɛ denmisɛnninw ye a bɛna mun kɛ musow ye a bɛna mun kɛ bololabaarakɛlaw ye a bɛna mun kɛ sɛnɛkɛlaw ye a bɛna mun kɛ mɔnikɛlaw ye a bɛna mun kɛ bagan maralaw ye a bɛna mun kɛ kunkololabaarakɛlaw ye a bɛna mun kɛ jamana bolofara kelen kelen bɛɛ ye an ma pan fɛn kunna an y'an da se o fana ma o bɛ ɲɛ cogo min na k'o fɔ nka diɲɛ fɛn o fɛn fana a bɛ kɛ hukumu de kɔnɔ an ka parti a sariyaw a bɛ taa sira min fɛ an y'o lajɛ a hakilila bɛ baara cogo min na an ye o lajɛ o bɛɛ bannen an ye kuluw sigi ɲɛmaa kuluw denmisɛnninw ta sigira musow ta sigira parti yɛrɛ ta sigila o tuma na an ye nin baara damadɔ de kɛ nin tile damadɔ in kɔnɔ ayiwa ni i bɛ nin baara sifa kɛ i b'i kan bɔ i teriw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an y'an kan bɔ hakili la Mali kɔnɔ parti kunbaba fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ yera kɛnɛ kan a bɛɛ hakilila fɔ a si ma kɛ hakilila juguman ye ka se CNDD ma teriya de jirala bɛn de jirala kelenya de yirala o tuma an ka foli a b'o partiw ye an y'an kanbɔ fana an teri minnu bi Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ u fana nana u y'u ka foli fɔ dakurunya kelen na n'i ye kuma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u y'u ka danaya min talen don u fɛ ka da CNDD kan u da sera o de ma